Amalima Malikunafoni jawarani lajɛ wagati ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ professeur Ousmane Jate ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye juillet kalo tile 26 ka taa bila karidon na août kalo tile fɔlɔ farafin kalo tile 16 ka taa bila farafin kalo tile 22 la dolo jate la samiya kalo filanan tile 8 ye o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 19 na dolo min bɛ mara la ni wagati kɔnɔna na ni nanzaraw ko a ma ko soleil ni anw ko a ma ko tile ni arabuw ko a ma ko shamsu o shamsu dolo in nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma dugumakolo kan ni wagati kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ cogo di k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ko ka u yɛrɛ yanga a ka di ninnu ye u mana se fan o fan u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko karisa nana masiri bɛna diya masirimafɛnw bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ tɔgɔtigiya kow bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ olu ye dakanko ye a b'a yira k'a fɔ ko baara nasugu minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na n'olu bɛ tali kɛ bololabaaraw nasira caman bɛ yen o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se kokɔrɔ ko laɲɛnamayali walima musée kɔnɔnaw baara minnu bɛ tali kɛ kokɔrɔw kan o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na catiribɔ ani filimu olu baara ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ninnu bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ o la ani fɛn min bɛ tali kɛ masirimafɛnw bɛ dilan yɔrɔ minnu na ani masirimafɛnw feerelu olu baara nasugu ninnu ka di ninnu na banki baara ka di ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se politiki kow ma politiki kow olu ka di ninnu na nafa minnu bɛ bɔ dugumakolo jukɔrɔ o nafa fɛn minnu bɛ bɔ dugumakolo jukɔrɔ fo ka taa se sanu ni jamaw ma ani pierre noirw ni dugu jukɔrɔ nafaw olu feerelu olu bɛ diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka ninnu segin ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ dusukundimi bana kan ani ɲɛdimi bana bɛ se ka ninnu sɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya kinibolo fɛn ɲɛ o bɛ se ka ninnu sɛgɛn ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru o sirilen don i kelen don bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka bila marisi kalo tile 21 ma ka na bila avril kalo tile 20 ma n'an b'a fɔ olu ma bele o ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw bele o ni dɔgɔkun kɔnɔna na kumasuru walew olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka hakilina kow ka ca ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa hakilina caya bɛ se ka taa laban kumasuru la a ka di aw ye aw ka kow ka se ka tɛmɛ sira minnu fɛ ko ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la wa aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ka ko ni aw yɛrɛ ye aw ka aw bolo da dusu kan fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera kamasɔrɔ birisa ɲagami o bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na donta fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka miiri bɛna kɛ caya cogo cogo ko aw ka se ka sigi aw ni mɔgɔw ka kuma ko décision bɛ décision na ko aw kana o ta aw yɛrɛ ma sigi ka fɔ o ye damu ye ka ɲɛsin aw ma nka ma sɔrɔ ni aw dimina walima ni aw ye futinɛ min sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ a bɛ se ka taa ka aw bolo dan wa a bɛ se ka taa ka bɛɛ lajɛlen bolo dan ko ni aw bɛ se ko aw ka ko ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka mɔgɔ wɛrɛw hakilina fara aw hakilina kan ka se ka baara kɛ n'a ye ko n'o tɛ aw yɛrɛ ka hakilina bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw yɛrɛ bila fili kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so badu denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na bana minnu o fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don olu kɛlɛ la ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka ko nafama bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko ale gɛlɛya bɛ o sira fana kan ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ko kɛnɛya sira olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko gɛlɛya bɛ don a la kosɛbɛ kamasɔrɔ
basigibaliya o be aw ka sira kan a ka di aw ye aw ka wuli ka jɔw ka kɛ cogoya min na aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ se ka aw lafaamuya cogoya min na aw b'a fɛ o ka kɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na nka garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma wa o garisɛgɛ minnu ni aw bɛ o sɔrɔ ko o bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana fɛ a b'a yira k'a fɔ aw bɛ garisɛgɛ minnu sɔrɔ aw bɛ sɔrɔba minnu kɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ sɔrɔ ninnu bɛna kɛ i b'a fɔ sɔrɔ lafulenw ka ɲɛsin aw ma ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion diɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kosɛbɛ siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma dibi fanga ka dɔgɔ aw ka sira kan wa wulikajɔw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw minnu bɛ fɛ ka ko kura daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko nin aw ka ko kura daminɛ wagati ye a bɛ wasa ani kunkɔrɔta ɲɛfɔ aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ ko fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la aw ka kun ni aw yɛrɛ aw ni mɔgɔw bɛ se ka bɛn cogoya min na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya sira olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 ma n'an b'a fɔ olu ma VIERGE denmiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw VIERGE ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se aw ka ko kɛcogo la n'o tɛ aw yɛrɛ bakun de bɛ ka aw yɛrɛ ma jugu ye n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw ka waleyaw de bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛ don ko o ko la aw ka hakili kɛ ka baara kɛ aw bɛ don ko o ko la aw ka jateminɛba kɛ o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o kɛla wasa ni kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina aw bɛ se ka o sɔrɔ aw yɛrɛ hakilinaw olu dafalen don aw ka hakilina ko olu dafalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ barika bɛ aw ka hakilinaw na ka ɲɛsin aw yɛrɛ bakun ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ balilenw garisɛgɛ cuncuniw aw bɛ se ka olu sɔrɔ aw ma sigi ni minnu ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw bɛ se ka aw kun jigi dalen t'a kan ko aw bɛ se ka jigiya minnu sɔrɔ ko aw bɛ se ka bali ka jigiya balilenw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka don nataw laɲiniw nɔgɔya aw bolo wa mɔgɔ minnu bɛ kun dalen don aw ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ka o minɛ ni aw bolo fila ye a mɔgɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan a caman ye mɔgɔ minnu bɛ se ka aw la nafa don nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko kibaruya siraw de jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nɛgɛjuru siraw aw limana minnu yɔrɔ ka jan aw la minnu tɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ aw jigilamɔgɔw ni aw limanaw ko olu ka cikanw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nisɔndiya lase aw ma ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun o sira o jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nɛgɛjuru siraw fɛ ani yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la bolofɛn yɛrɛkɛw ni bolofɛn tunun bɛ se ka aw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala halaw tala ka so sagittaire kawula kalo 3nan denw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira ko aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ fɛn kelen min kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka kan aw fana mago bɛ mɔgɔw hakilina na ka se ka fara aw hakilina kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ aw ka hakilina na ka a to aw bɛ sira kelen ta n'o tɛ aw bɛna ko sira fila tagamabaga gɛlɛya bɛ don aw ka ko la kosɛbɛ n'o tɛ ni aw bɛ sira fila tagama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga bɛ se ka bonya a ka kan aw jɛɲɔgɔnw ani aw jigiw aw k'olu ka hakilinaw lamɛn ka se ka baara kɛ ni o ye o bɛ kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛya sira o sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka n'a bila
janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko wasaw ni yɛlɛdaw o bɛ aw ye nka a tɛ sɔrɔ fiyewu ni sigi ka fɔ tɛ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya a bɛ sigi ka kuma de la kamasɔrɔ ni aw ko aw bɛ waleya dɔw ta aw yɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛ mɔgɔw lamuruti ka bila aw yɛrɛ la ni aw bɛ se aw ka mɔgɔw lamɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa tɔ bonya ka ɲɛsin aw ma nka ni aw ye ko ta ni aw yɛrɛ hakilina ye walima ka ko ta ni fanga ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don aw ka ko la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka na bɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la badara ale ka so verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya o ka nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ wali layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun laban yanni nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ka daminɛ nin dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'aw kana saliya aw ka wuli aw ka laɲiniw nɔfɛ laɲini minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye o wagati o ɲɛnabɔ wagati ye ko aw ka wuli ka se olu ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fanga dɔ don aw ka ko la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma don aw ka ko la don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko kuma sira olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka wuli ka jɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw dɛmɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhun ka so poisson fonɛnɛ kalo 3nan denw nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ miiriya jugu minnu bɛ aw bolo ko n'aw m'olu bila k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dusukasi lase aw ma dɔgɔkun nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ aw yɛrɛ hakilina ko ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka baara kɛ ni aw hakilina ye aw ka miiriya jugu ninnu bila n'o tɛ kɛnɛ tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun koman ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ fo dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka garisɛgɛ kumaw mɛn nka a ka gɛlɛn aw ka a sɔrɔ ka bɛn ni nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ samiya kalo 2nan de la nin wagati in na samiya kalo fɔlɔ o y'a kɔ don an na an bɛ samiya kalo 2nan na a b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la kaba ka ɲagataw kaba pɛrɛnw fo ka taa se kaba ka mankutu ani jiw mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ka bɛn nin wagati ma samiya kalo 2nan ye a b'a yira a bɛ ji ko fɔ wa a bɛ kaba pɛrɛnw a bɛ se ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la ni mɔgɔ min y'a mɛn o tigi bɛ se ka hakili to a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n tɛ bɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fɔ karamɔgɔ mamadu dawu kucala n bɛ kucala ka bɛɛ lajɛlen fɔ a tɔgɔ la ni mɔgɔ min mago bɛ ɲininkali wɛrɛ la i bɛ se k'an wele 73 35 28 89 walima minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ 00 223 73 35 28 89 an b'a fɔ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka mali basigi